بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا جن إنياري بسم الله أني كلفلا Doni. depuis eni depuis jumalo yango eni depuis jumalo do wanje je wati karade weekend wutea no weekend ko te on bi nyoko de lan weekend ko la de ni ko wati kara ba so jumalo do yan le me bi atila ati nyoko na bilahara oche ole mo go iba so do ero tunde nyoko na jumalo bi abi nyoko oche do tuma yan le me akakene bi ba so bi jangoro baka o ko do oche akuma bo kuma de ka comme eni ne on terrain nyo ya do barka dale Potewa ko nyebo chogolo afamu yala gado muto do konema ako jide binaja me kogo do batimia ngomo famu comment aye bamana menia mena sege jide do jide do me furke ka to timia ka samorota ko kogo ka kala ko ko hadamana yala ko jide bi naja ko me burka ka timia fuko ko kala kuma koroma ndo korodo bo ay do korodo di nyide ko ewo ni jiye sababu ka naja me ka to dafa o te ko yo ni ji chara chogojo na dala chogojo ni ko tala na yabla wala donc ko ta munko foka ke akole ni afamiyara ko ta munko foka ke ya otewa parce que ni na jara chogojo adila to na yabla na ya dodala ni ko ta soit fam fla de fo ko tala ko chara o fla dola kelemo donc dogoyati mogosa o ko parce que ko na ko dogoya be ni na bi san o ba fo sogo tulu fe ko do me duri mais no ya jedron ça va bon fo ko dogoya te kele sa donc ni ko na jedron na ko ni asarabana ay no chenda ni ko aje ye fo un kala chugu ajo robi voilà donc o de ko ta mun ko fo ka te mo fe diablo dinye bo chola ko bi se ki pani pana ko tigi ko bi se ki e be se we pa mo flage ya fa mu zan donc dinye bo chola ba mala tu kuma o konfele ko kuma ko jate minane no voilà ko ni nyine u yetulongela ko je kuma to yoro la oche voilà ni nyina we panga politika ajakumati ni jakuma be bu frani wonga ka frani wonga yero afo bu yoro bla aya ka frani wonga we gore ka bu yoro bla jakuma ni nyina bu ye kana ya yo lutebe voilà dinyo ko e sababu de fembeni sebaka fembeni joro fembeni wati bamano ko ni sanu ya don teme ko zira ka fana ni sanu ye adon teme zira ko kafsana ni kanga sanu do me ni modo kuna fatna ya labla bi na friganga kuma min fo wakati mina no fo wakati je na fatna ya labla voilà donc dinyo bo chogola ko kuma fana ko afo baga be afo wati be afo yoro be afo chobe ya famu na famu no kelen o jedron na fata abani ayo donc ya famu donc bismillah ambido jumena tane do décembre kalo kile mu wan samba flale mu wan kile namu ewa bi jara ka ba modon folo ne parce que amba damne la ñen wula be ko jande fencha mam sega ko kono Allahu akbar façon que gafe do te ñefe ko le so ko li le sora le kumana feminga odeye ko Francis jamana nyama ni oye Emmanuel Macron akanga na bino ko ale ku kanga na bi ko nga na liko ni obora adogo koro ko yala ni na li kon bola adogo koro ko abina fo ko ni o kan jondo ko nu manki le wasa mali alen Francis u sega sigika kuma yala mun kon be ka sega fere soro ala choko mina e sora le kala seli oyenye ali biani e sora amna le betu no kon fe Abdoulaye Diop ni ali ministre mini
Mali ministre mini jamana wara ko nyana bolima ale kon be wuli ka jola wasa gelam kon be Mali chamacha fanga nyama oni nyokon chalen sede mo ko ni nyokon che ferep se ka soro ala chugo mina akoni la nyini kon ke ko abi anyini sede ko ni nyama ko kon fe ku ka Maliyo name ale nuka demeta kanyeshi chamacha fanga ma wasa gelam be akonna na ferep se ka soro ala chugo mina esor ale ka la selieni awa ni l'esor que la seni bobri l'indépendant boda la ngalaji indépendant ale fena kumana femi ka o bebe talike franci jamana nyama Emmanuel Macron ale kanali koni bole adogo ko ale ni sedo mo ka nyama fo kata G5 Sahel mo ko asimi koni mason ukana kalangon taka di ama aireka jamana konna na kiran ala chamancha fanga oka ale ni kuma mun fana be senani oye Rusu ka groupe Wagner ko kuma fana ko asmin kon mason oma indépendant ale ka la seli oyeni albi ani indépendant beto ñokon fe Franci ale chef d'état major ni oye général la Thierry Bourkade ko ale kon be tamala Mali kon na mo wati na ko sisa tamen kon sen fa la seli ke kayra ka foku anga finti la ka oni odi famawi ko do kon kelle fanga bo olu de la kase ka bammanci wale ka bo konin ka olu kele inafo alayne no choko mina indépendant ale ka la seli oyeni alibi amto indépendant kon nana ayira ka fo ko ningoni bingon wale do koni mini o kera ashi 2000 kon nana klega dire fe Mamadou Awa Jabi Gassama ni ale kon ko wasade assemblée kon nana ayira ka fo ko bingon wale de kon taraka ale segre ka Musa ka ko olumina la fo kata se abulla papier do kon ma wale ko foli akera ashi 2000 kon klega dire o fe indépendant ale ka la seli oyeni alibi amtu indépendant o konnana kuna funa ira ka fo ko operation barkan honi chama me ka bo ale fangala wasa kaseka honorable ko chama jo fanga mo ko ni jamura ko ndi ka suble mo ko ma o kaseka o ka chadian ko ni ma bakile mbo yango ka olu kon blakana ka barkan mo ko mun tara kaseka olu honorable chogomina aywa l'indépendant ango dabri l'indicateur de nouveau ango daele ka kuma fo mo yiye indicateur du renouveau ale kumana feminka odi ko maro kon tara akoni ayre faka doku koni tamene kelengene na walo ko folon kon kera 3 jampon koni kon nana katiki koni ay moto joka ifli ka ira koni ifaka indicateur du renouveau ale kala selio eni ali biani indicateur du renouveau beta nyokon fe ira ka fo mi metalike urokia bagayoko ko ale kon fene fure kon ira ba ko jugoroni ase koni jila abi kuma funa ira ka fo ko ale fena koni ira faka ngale fure tara ye ba ko jugoroni ase uji kon nana indicateur du renouveau ale kala selio eni alibi ani indicateur de renouveau beto no kon fe yera ka fo ko ambo ko timna ko sisa gela kon be chamanja fanga nyama len sedo mo ko ni kon chere hudu ko kon nana ko no funa yera ka fo ko mardi na to ni o rebe ben cinema kudloko Jonathan ko ale kon ma kono no bama ko yanno hamna kuma ni chamanja fanga nyama oduye indicateur du renouveau ale kala seli ni alibi amto no kon fe kono fula ira ka famta kuchala ka olu kon fe ko jadu su kon am wakati mina iko sisanko u kemeka u far kon faka kuchala o marala kenkena la zangela ka olu fe no alibi ani indicateur du renouveau beto no kon fe kena gota fanfela na hôpital de Kati fo kata se point Janine Gabriel Tourema ministre mi ni ale nyashino kena ko nyana boli male ko ni tamankani kena so ko folo olu konna na wasa kasekata inyeda uka bara olu tablo be chukudi halenu ka plateau technique olu be chukudi wasa kasega yela machama ko ndo ala wasa ko malo mbesega kena lakika soro choko minna indicateur de renouveau ale kala seli aywa ne obla le soir de Bamako ba fo Bamako oula fait soumalendo est-ce que Mali bisuma na la sona soir de Bamako ale kumana bamancha wale kalali kon kan ko chadien soldat koni bakili olu kon benale Mali no kaseka barkan mo munun tara kaseka olu honorable chugomina soir de Bamako ale kala seli oye niye
ali biam to soir de Bamako o konnana kuna fula ira ka fo ko casque bleu mo ko ni ka bara ko ni ko yela mamna do ala ka sabu ko chagala do kon sigira singa chama fanga mo ko fe wasa ka siga u ka bara tabulu kon jatimne ko utna barake ina fo korolo ku ba ke chugo mina ku be baro barake terenga ko abela jelen kon mina jatimne kulu do kon fe kulu mini ale sigira chama fanga mo ko fe wasa ba mancha wale akele lipse ke ina fo alanyinde no maleon fe chugo mina soir de Bamako ale kala seli weni ali biam to soir de Bamako ale konnana bamanchi wale kebo olu konna ira ka fuko wasa koni kaseka bo yanno kata nor konna ko bani ni compagnie de transport kelengele na bela jilen fe uka million tan ani duru kon sara olu wasa tanga sigi obsega noya mo ma choko mina kasro damakari ola soir de Bamako wale kala seli weni ali biani soir de Bamako be to non fe Imama Mahmoud Diko ale ni Senegal kuna foldilaw koni borlo sigi do kon ge borlo sigi min koni sinfa ira ka foko gela fuite Mali ale ni France cela am wakati mina igo sisa amba kuncheni gafa mutogola sentinelle nous sommes les sentinelles de l'état malien nous sommes les sentinelles du Mali Amadam nen ameya kuncheni sentinelle na fuya fo choko mina ko opération coup de pied ale koni baro koni nundona mam fo de polisi nyama ba opération coup de pied era koni hukumu konna na yera ka fo dans sa kari métallique bandi binani boyongo konna bandi binani boyongo konna yera ka fo ko muso sababe ala kon opération era se fa kuna funa yera ka fo ko moto biworo ani shaking usiraka omne ko koni kuna funa yera ka fo ko kon be akliski kon di malion koni ma lakana uta fanfela ola sentinelle ale kala seli weni ali biam to sentinelle konnana hira ka foko kleklen konnana mafla olu kon tara u yera faka yera ka foko nu akon pelajilin kon fure kon tara ye bajoliba ale jila yera fagasu atemonebo bamana ko tele ne ame marole ko yera fagasu o temonebo a côté e madala titi yari ni tari yarafa mona jumene do ye mona jumene bo ko ma fuibo ye mona do ye mona do la ka dobla du suwasi kamo to nyofu ki yarta ki yarafa bu emi yarda e bita yarafa o mani gelea na chogo ba bitemo gelea ko herbe e jen yare mina to duru foye Soni Alibert Askia Mohamed Soumanguru Kanté Bala Faseke Kouyaté et de l'autre ule munge ule munge duna ko bawo chama nga jam dugu ngono de ko chama nga dugu Askia Mohamed allez joindre Askia Mohamed oui et comment Soni Alibert lui il est de Tombouctou Soni Alibert est le fondateur de l'Empire Songhai, qui a connu son apogée vers le nord. C'était un roi. Il a régné. On appelle l'Empire Soni Ali le Grand. Son empire a connu son apogée et s'est éteint avec Askia Mohamed, qui avait sa capitale à Gao. Donc il était le dernier roi des empereurs qui ont régné sur l'Empire Sorai. Il est celui qui a construit ce qu'on appelle le tombeau des Askia à Gao et il a fait un excellent pèlerinage à la Mecque. Maintenant, nous voilà, Bala Faseke Kouyaté, Ani Soumanguru Kanté, vous les joignez. Bala Faseke Kouyaté, non, Taliga fait mal. Bala Faseke Kouyaté était le griot qui a joué le balafon du roi de Soso, Soumanguru Kanté. Son balafon magique qu'on ne peut pas toucher. Non, tu m'as galé de Abifa, ni ma Nizodia. Donc Bala Faseke de Taro, Bala Fofo, Fama et Ressonama, Kono et Togo et Bala Faseke Kouyaté. Kouyaté n'a pas chocolat. Maintenant, mon avoué, ni ton nani bébé fendo quand il y a Mali là, il y a que le Bamako ya. Bala Faseke Kouyaté au monde. Bon, il y a que l'Italie là, follow mais. Askia Mohamed B, lycée Askia Mohamed B. Lycée Askia Mohamed Fleni, Kanye si ni Benata Kulba. Voilà. Patewa. Kanye si terrain Ouanya Kulba Lima. Donc lycée Askia Mohamed, c'était le lycée Terrasson de Fourrière. En indépendance de Moribo Kotoua Togambobo, Amanga Ladala, Famo Togodala. Donc Ayaka, c'était le 15 décembre 1961 où il y a que lycée Askia Mohamed, en souvenir sur ce grand roi Soray.
Bala Faseke Kouyaté, le conservatoire des arts et multimédia Bala Faseke Kouyaté sur la colline, en allant au Koulba. Alpha Yoda là, parce que au cours seconde dongo supérieur de Bitaoro là. Comme Bala Faseke Kouyaté allait, il allait de Bala Alpha Yoda là. Amada Gazalba, elle va Congolo Baragade. Y'a pas moi. Voilà, donc, ni Bita seconde dongo kola. Akera adongliwo adonwo asebeniwo donc au début kalango yoro là do yoro ba fo ina supérieur ni bore ina le bita c'est l'école supérieure des arts au Mali donc on appelle le concours d'entrée de voilà on appelle ça le conservatoire multimédia Bala Faseke Kouyaté. Maintenant tu connais le centre de formation professionnelle Soumanguru Kanté Antolo et bon donner CFP Soumanguru Kanté Alpha de Adama Amado CFP là ah mais Alpha a fallu voilà Soumanguru Kanté au Soumanguru te façon fendewa Roya mais Kanté de Noumouyewa ou de Neged Lawa salle de formation ou Barakela ou de Barada Bolla Bara ou au Kalasodeo ou le Alpha Adala Mango Alpha to Kota Ganza Chala kumulo kai Vous dégagez Bolla Bara la comme Neged fena be Bara ya ba ça Analina le centre professionnel Sony Aliver Ibodo Bamogola et vous n'entendez pas ça veut dire d'où est-ce que là Bako avant on va faire Esika Annex fallait dire quoi faire quartier Bombe Balanga Boula IPSAB non maintenant c'est devenu IPSAB Institut de formation Sony Aliver Odedo oui, toi tu as dit le contracté. On peut contracter. Institut de formation professionnelle Sony Aliver. Effectivement, on va recontracter la IPSAB. Voilà. Alpha de Ofanadala. Donc on va former les gens là-bas pour qu'ils deviennent des grands. Donc Sony Aliver. Donc Sony Aliver, allez Bananga Bougou, follow ko Exika annexe de Tumbupama. Donc allez des centres de formation professionnelle de Sony Aliver. Soumanguru Kanté, ça c'est le CFP Alpha de mais comme Toko Koro de Béomo, c'est que tout nous. Mais Alpha est à la maintenant, c'est le centre de formation professionnelle Soumanguru Kanté. Maintenant, le conservatoire multimédia des arts Bala Faseke Kouyaté, le lycée Askia Mohamed. Voilà, nous sommes le foyer. Il y a femme. Donc, nous sommes là, merci beaucoup. Merci, Akambe.